ala ko togodi ko kalla innahum an rabbihim yawma izin la mahjubuna ko siga tala de janama dew nyere de tina ala yi lahara janama dew de ulu yere de te ala yi mene Allahu akbar ile hijabu do hijabu arabu kan ye silamɛya kɔn to kan kun malaya o de kosɔn mali mo caman bɛ yen bamanankan mo caman bɛ yen bi arabu kan de don a la cɛ ala ka hijabu don a n'u cɛ koyi a ko rebelu bɛ yan fɛ ala ka hijabu don a n'u cɛ a ye hijabu don sa kɔni hijabu de y'o ye kuma na a bɛ komi ni i ye mɔgɔ lajɔ ka fɛn dɔ banamani ni mɔgɔ cɛ o b'a fɔ hajaba anuhu a ye hijabu don a n'a cɛ ma hijabu ye fɛn ye k'i to a kɔfɛ i t'i ye kuma ala kan hijabu lahara don ko janɛmɛdenw ko hijabu bi don ni ala cɛ a tɔw b'a filɛ ala filɛ nin ye mɛ n'olu y'a kɛ tan u bɛ kena jarangolo de uta ye ala kana an ye olu la amin hijabu wolonfila de bɛ korona kɔnɔ hijabu wolonfila an karamɔgɔ a y'a hijabu wolonfila sɛbɛn ka bila ni kɔntana don min a ka kan k'a bɛɛ dosi ima ala b'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko wa iza qara'ata al-Qur'an ja'alna baynaka wa bayna allazina la yu'minuna bil akhirati hijaban masturan kunate ne gino bay corona ka bonde wallahi akabo ni corona kala kafiri munun nti fɛ u mako t'i la u b'a ɲini k'i culon k'a ɲini ka kungo las'i ma u b'a la ɲini k'i dɔgɔya ko n'i ye kɔrɔna kala ka ban ko ala bɛ hijabu de n'u cɛ hadisa tɛ dɛ kɔrɔna aya de don kɔrɔna ye fɛnba ye dɛ a hijabu wolonfila a b'a a bɔ don dɔ ni ala sɔnna an bɛna an da s'a ma ni ye a kalan a kelen kelen bɛɛ kala siɲɛ kelen ka bɔ ni tiɲɛnikɛlaw ni juguya ye ayi o ye hijabulen de ale nacogo dɔ bɛ yen n'i y'a ni tematɛgɛ baara k'a don i ka so ayi ni jugu bɛ na yɔrɔ bɛ tunun na de o ye hijabu ye hijabu a wolonfila bɛ yen a y'a fara ɲɔgɔn kan sa an k'aw yɛrɛ bila recherche la dɔɔnin o ka fisa bamanankan bɛɛ walankata a ye taa hakiliw sɛgɛ ko hijabu joli bɛ kɔrɔna na o tuma ko janɛmɛdenw ko u ti hijabu bi don ni ala cɛ summa o bɛɛ kɔfɛ dɛ innahum la sawlul jahim u yɛrɛ bi don jahimu de kɔnɔ jahanamu jahimu hawiyatu laza hutamatu sa'iru sakar ne janɛmɛ so wolonfila de pour que ka a jira e la e k'a dɔn ko janɛmɛ man ɲi e ka janɛmɛ so wolonfila sɛbɛn i b'a sɛbɛn tɛgɛnɛ waloli kan bɔgɔdaga in n'i y'a sɛbɛn o kan tuma na e k'a bila tasuma na n'a sufɛra kosɛbɛ mɔgɔ min ko k'a kunkolo b'a dimi sin ka a cɛfɛrɛ wolonfila ta ka bila tasuma na a tigi k'a wusu o kunkolo dimi kelen kɔni a t'o ye ayi kunkolo mana juguya cogo cogo a tɛ janɛmɛ kɔni bɔ t'o bɔ dɛ nka moridenw an bɛ dugawu kɛ u ye ala k'aw sɔn limaniya na moridenw kɛn bɛ ka mɔgɔw sɛgɛ kosɛbɛ u bɛ ne ka fayida in ta u bɛ tila ka t'u sigi a fayida min bɛ yen n'a bɛ kɛ ni 100 b'u sɔrɔ o ka dɔgɔ dɛ mun yɛrɛ y'a gɛlɛ ye bɛɛ ye jamu yɛlɛma ka kɛ konate ye n b'a fɔ moridenw ye konate ye mɔgɔ ŋuɲɛtɔ ye dɛ ŋuɲɛni bɛ ne na
mama ni ko ibi tugu Konate la ina fɛn damadɔ ko nin ye Konate karamɔgɔ b'a bolo cogo min ne karamɔgɔ si tɛ diɲɛ na min ye 70 kan k'a bɛ sukaro da dɔ sunkalo la n se bonya min ye n b'o kɛ n'o tigi ka fayida ta ka bere fara mɔgɔw kunna donc u bɛ tila ka bere da mɔgɔw kunna ka fɛn bɔ mɔgɔw kunna ne yɛrɛ tɛ min fɔ hali n'a y'a sɔrɔ i y'i den bilen k'a fɔ karamɔgɔ cɛ i ye fayida ta a diyara dɛ ni minɛ ka woro san i tɛna karamɔgɔ ka dugawu dɔ sɔrɔ namara la ten o de la a b'a sigi k'u lajɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen u b'a fɔ Mamadu Konate yɔrɔ baki ko kɔni o kɔni bololanɛgɛ bɔra bɔcogo bɛɛ la a bɛɛ ye Konate ka bololanɛgɛ ala ka limaniya d'an ma ka sabali hali ni ma ɲɛ ko barikani dɔw ɲini a la ne ka bololanɛgɛw taamasiyɛnw bɛ bololanɛgɛ caman bɛna jira ne na yan a bɛɛ ye fabrique kelenw ye dɔw yɛrɛ nana ni bolokanata dɔ ye e ta ye ɲɔgɔn na a b'a bolokan na ko Konate ka bololanɛgɛ kabi ala ye damu bila ma fɔ nin ma ɲi dɛ nin ka ɲi kojugu mais ne b'a dilan hakili t'a la a tigi nana yɛrɛ na a y'a san wari min a ka ca koyi n ko Fati nin den ta ye nka n bɛna n ta dɔ d'i ma nin bɔ ka bila i ka so tile 3 dɔrɔn i ka ne ta yin don tile 1 i bɛna mun ye an ka n m'a fɔ ala deli kana kɛ dɛ ala deli ni karamɔgɔ min ko i bɛ ala deli tɛ fɛn minɛ maa na o ye i kungo de ye n'o tɛ kira ma sara minɛ de hali réunion gansan ni i tun bɛ réunion kɛ ni ala kira ye ala murusira ala ko he kira t'o mɔgɔ ye dɛ o de la ni dalamɔgɔw ye min bali ka don u bɛ Konate an sɛgɛnna an ma don yɔrɔ sɔrɔ mais kɛ diinɛ na ni ma kɛ diinɛ na kɛ danbe la e bɛ se ka na wale du kɔnɔ cogo de k'i keri ka don min bɛ i t'a dɔn n'a dɔw yɛrɛ tɛmɛna n'u m'a fɔ hali n'u ye yan b'u labɔ mara ye mara de ye n'i bɛ taa don bureau kɔnɔ i b'i da tape fɔlɔ tellement que tubabuw yɛrɛ ti kuma caman fɛ u ye bitɔnin dɔ bila da la i bɛna o de digi tin down 2 ou 3 fois n'a ma yɛlɛ i bɛ segin mɔgɔ si i bɛ taa so